Premier ministre ka kuma ima amina kana doni fo olula moti marabolo konnana dugu min be ni oye gumi kimbiri commune konnana ko donzo dɔw ye dantɛmɛ wale kɛ ye soma dugu donzo groupe dɔw b'a fɔ ma ko fato groupe yen sigi b'a denw u ye kuma min fɔ an bɛna o kuma k'a bila amadenw alisilamɛ diinɛ ekɔlidenw olu ka tɔn min bɛ ni o ye liyema ye u ye sigi kɛ samaya sigi in yɛrɛ an kun ye kuma in fɔ yan k'a fɔ an ma faamuya sɔrɔ a kan n ko maa dɔw y'an lasɔmi u fana dusura dɛ an bɛna u ka dusu kuma k'a la n'an bɔr'o la an y'u bilasira ni min ye n'o ye ɲɛli sira ye an bɛna o fana k'a la n'Ala n'a kira jɛna n'a ye n'o bɔra yen colonel Ablaye Mayiga ye discours min kɛ Nations Unies na an bɛna discours in dɛmɛ a ba yɛlɛmalen minnu y'a jɛ tɛmɛnen na maa caman y'a ɲininka k'a fɔ a taar'olu kan bɔlɔlɔ sira fɛ ani radio Bawule FM sanfɛla na an bɛna ka na tɛmɛ sɔgɔmada na u k'a lamɛn inshallah nin ye bi kibaruyaw cogoya ye an b'a ɲini nɛgɛ karafetigi fɛ a ka dayɛlɛ an ka don an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ an bɛ taa kibaruya nɔfɛ an ka premier ministre ka kumaw tɛmɛnen kɔfɛ an ka jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ye jamana jɛkulu kolomaw ye ni o dɔ ye INTM ye baarakɛlaw ka tɔn a ye communiqué kɛ INTM ye communiqué min kɛ o ye ko ɲuman dɔn foli ani tasibila communiqué ka ɲɛsin jamana ye baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre baara min kɛ ka ɲɛsin o ma communiqué ko INTM bureau exécutif national ko u ye premier ministre ka intervention Nations Unies na k'u y'o filɛ ni nafaba ye min kɛra Nations Unies ka lajɛ 77nan kɛnɛ kan k'o kɔfɛ ko u bɛ Asimi Goïta féliciter k'a tanu ka ɲɛsin baara min kɛra Nations Unies ka kɛnɛ in kan Asimi Goïta min ye Mali baara kɛcogo ɲuman inspirateur a ŋaniya ɲuman n'a hakilina n'a kunfilenna bɛ bɔ ale min na ko ka jamana gouvernement fo ani diplomatie olu minnu b'o hakilina ta k'o lawaleya ka baara kɛ n'o ye walasa Mali ka danbe ɲuman ani Mali ka détermination k'a fɔ a bɛna farafina jɔ farafina min lafiyalen don farafina min ta y'a yɛrɛ ye ko INTM bɛ a ka marabolo a n'a ka cɛtigɛ a n'a ka tɔndenw k'u b'u bɛɛ fo ani jamanaden bɛɛ fo maa o maa bɛ yen n'o y'i yɛrɛ ye Mali ka déclaration in na Nations Unies na ko wa ko INTM b'a kuraya k'a fɔ u bɛ nin transition in na u kun f'u kan ko pour que Mali transition bɛ baara min na n'o ye jamana jɔli kura ye reconstruction nationale n'o daminɛlen don ko o ka se ka s'a dan na Yakuba Katile ale ye INTM secrétaire général ye a ye nin sɛbɛn M5 RFP fana o ye sɛbɛnni kɛ u ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔ o bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin Mali ma ani Mali premier ministre ma ani Asimi Goïta ma k'a fɔ sigi min dara kɛ ni kuma min fɔra New York discours min kɛra na premier ministre fɛ k'a diyara u ye ko dɔɔni dɔɔni ko u bɛ ka sira sɔrɔ ko M5 RFP b'i yɛrɛ ye nin kuma in bɛɛ la ko nin kɛra intervention brillante patriotique min ye tiɲɛw segin u nɔ la rétablir la vérité du Mali et de toute l'Afrique ani farafina bɛɛ ko bɛɛ y'i ta sɔrɔ a la ko M5 RFP b'i sen don an ka diplomatie ka nin victoire kura in na
ko ka tila k'a fɔ u bɛ Mali fangaso bɛɛ dɛmɛ président transition CNT ɲɛma gouvernement maa o maa ye fangaso ye k'u b'u bɛɛ dɛmɛ ka armée dɛmɛ ko walasa kɛlɛ min bɛ ka kɛ Mali ka yɛrɛya a ka kɛlɛbanjiya a ka indépendance ani Mali mana a bolo sin yɔrɔ min na o bonyali ko ka sabati ko M5RFP kɛlɛ ka ɲi o ko M5RFP b'a ɲini force de changement bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka bɔ ni premier ministre bɛnna sini 14 heures ko bɛɛ ka bɔ ka taa kunbɛn aéroport la comité stratégique M5 le vice-président PO le porte-parole Oumar Diallo ale de y'a tigɛ nɔ bila stratégie min tun b'an kɔnɔ Ablaye tɔgɔ fila kunbɛnni na Ablaye Diop ni colonel Ablaye Maïga o tɛ kunbɛnni dɔrɔn ye aéroport la dɛ n'an y'u kunbɛn yen ka yɛrɛkɛ diɲɛ t'a dɔn k'a fɔ ko an ye a diyara an ye an b'u kunbɛn ka bɔ aéroport la ka n'an jɔ n'u ye boulevard la ka jama bɔ ka caya boulevard la ka discours kalan ye malidenw de bɛ discours kalan ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye min kɛ jamana peuple bɛɛ b'u kɔ donc n'an bɛ se Mali région bɛɛ a cercle bɛɛ ka bɔ sini 14 heures ka bandere kɔrɔta ni Assimi Goïta ni les 5 colonels n'olu tɔgɔ ye ni Mali premier ministre tɔgɔ ye ani ministre des affaires étrangères tɔgɔ ye k'o ja bila diɲɛ bɛɛ k'o ye k'a fɔ u ye kuma min fɔ sini 14 heures ye seli filanan de ye kuma in fɔra don min o 13 heures kun ye seli fɔlɔ ye o kun ye selini ye seliba o ye 14 heures de ye sini u nali an'u kunbɛnni o ye ne kɔni hakilinata ye Bawule FM ni a kanubaw ani tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen n'an b'o baara la kunu an tilenna ka réfléchir o la ka se o la donc a ka d'an ye o de ka lawaleya mɔgɔw ka bɔ jama k'i ɲɛsin boulevard la 14 heures an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen minnu bɛ premier ministre escorté kana ka bɔ Senu n'a sera boulevard la a b'i jɔ yen an b'a fɔ ye ka jisuma d'a ma k'a k'a bisimila ani malidenya ani hɔrɔnya n'a y'a fɔ ye ka tila o la o tuma a bɛ sɔrɔ ka taa Kuluba ka taa compte rendu kɛ Assimi Goïta ye ça c'est la stratégie an bɛ ka min labɛn ala ka sabati o cogoya kelen na CNJ Mali n'o ye Mali denmisɛnninw ka tɔn ye olu fana ye sɛbɛnni kɛ k'a fɔ u bɛ nin ko in sɔgɔma don dɔ u b'a fɛ ko sigi min kɛra New York ani kuma min fɔra ko Mali jeunesse bi yɛrɛ yala ni discours historique patriotique ko il félicite le premier ministre par intérim pour son acte patriotique ko CNJ bɛ jamana autorités dɛmɛ soutien sans faille à la quête perpétuelle de la paix, la crédibilité et leur intransigeance vis-à-vis des partenaires quant au respect de la souveraineté du Mali. Ko jɔlen b'u jɔyɔrɔ min na k'a fɔ Mali tɛ buruja bilen k'o fɔ an dɛmɛ b'a bɛɛ ye ko u b'o jɔyɔrɔ min na k'o ka di olu CNJ denmisɛnninw ye. Ko CNJ fana b'a ɲini ko bɛɛ ka bɔ ka taa premier ministre kunbɛn sini don 14 heures de a ka avion bi jigin 13 heures an bɛ taa tilela dun ye Senu aéroport la ko bɛɛ ka bɔ de façon triomphale an ka taa kunbɛn Habib Dako ale y'o tigɛ n'o bila CNJ tɔgɔ la an t'an labɛn minnu bɛ yen ni anw seba tɛ anw minnu ye an tɛ 100 ni 200 ɲini an ka litiri kelen k'an ka moto la an ka taa wala ni an bɛ telimani ta n'an bɛ sotarama ta an ka taa a kana kɛ maa si kɔ dɛ parce que an bɛ t'o ja de fana ta k'o yira diɲɛ bɛɛ la k'a yira Alassane na k'a yira Bazoum na k'a yira Embalo Sissoko la k'a yira Macron na k'a yira Joe Biden na k'a yira Allemagne na k'a yira Grande-Bretagne na k'a fɔ an ye min fɔ wa an jɔlen don a kɔrɔ hali n'an bɛɛ bɛ sa an jɔlen don a kɔrɔ c'est ça la détermination du peuple an ko ɲɛma ɲumanw t'an bolo k'u ti tiɲɛ fɔ faamaw an marabaaw ye k'u bi sa n'an ye ɲɛma ɲuman sɔrɔ sa an balolen ɲɛna k'a sɔrɔ an ma sa minnu bɛ taa tiɲɛ fɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛna ka Mali ka tiɲɛ fɔ ka farafinna tiɲɛ fɔ ka diɲɛ tiɲɛ fɔ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ minnu n'i tɛ se ka sɔgɔsɔgɔw ɲɛna an kana to occasion ka tɛmɛ hali n'an bɛ don wotoronin de kɔnɔ k'an pousser an ka taa boulevard la 14 heures ka bɛɛ sɔrɔ boulevard la sini 14 heures
sini tarata 14h ka bɛɛ sɔrɔ boulevard la an ka taa an ka nisɔndiya yira an ka taa an ka kunnawolo jira an ka taa an ka hɔrɔnya jira an ka taa an ka yɛrɛwoloya jira minnu bɛ région na ani minnu bɛ jamana wɛrɛw vraiment a ka cercle boulevard a ye taa ye a ka commune boulevard a ye taa fara ɲɔgɔn kan ye bɛɛ ka bɔ sini maa si kana to kɔ i ka buguda la i ka togoda la i ka so bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan nka minnu bɛ se ka na kɛnɛba yɛrɛ kan boulevard la sini 14h o de ɲɔgɔn na ten nka n'i ma se ka na i ka nisɔndiya jira a ye jama bɔ bɛɛ k'i ka dukɔnɔmaa bɛɛ bɔ ka taa a ka daw suwa ala k'an wasa amadu dugu min bɛ yen ni o ye Gumi ye a bɛ Kinbiri commune kɔnɔna na ko donsow taara bi yengaw kan ka mɔgɔ 50 ɲɔgɔnna ka o faga dɔgɔnɔdugu don Seydou Karambe ale ye Kinbiri Gumbi ka den ye Kinbiri commune kɔnɔ a b'a ɲɛfɔ an ye. Ne tɔgɔ ye Karambe Seydou. O don fagali caman kɛra yɔrɔ min na Tinbiri commune kɔnɔ dugu in tɔgɔ ye Guni. O ye mɔgɔ o mɔgɔ min faga yɔrɔ la yen o bɛɛ ye dɔgɔnɔ de ye. Jadisi den kelen t'a la o taara sɔrɔ fitirida fɛ o taara sɔrɔ o y'o bɛɛ minɛ ka siri ka taa n'a ye misiri la o y'o bɛɛ minɛ ka taa n'a ye misiri la ka siri o yɔrɔ la yen dugu jɛra ka o bɛɛ kantigɛ dugu jɛra musow bɔra ka filɛ k'o bɛ taa o cɛw filɛ o taara ni o bɛɛ kantigɛ la o y'a sɔrɔ i y'a faamu musow de taara filɛ o y'a sɔrɔ o bɛɛ kantigɛlen don o ma ci ni marifa ye foyi o y'o bɛɛ kantigɛ de o y'o bɛɛ kantigɛ ka taa bila kɔlɔn kɔnɔ ka bɔm ci ka kɔlɔn datugu arajo somɔgɔw a b'o yɔrɔ filɛ dɛ an ka faamaw a kana baara kɛ ni donsow ye an m'a fɔ a kana baara kɛ ni donsow ye dɛ mais n'a bɛ baara kɛ ni donsow ye donso a bɛna baara kɛ ni donso minnu ye a b'o kɔlɔsi parce que Sumadu Fato groupe mɔgɔ ninnu olu ye binganikɛlaw de ye binganikɛlaw de don binganikɛlaw de don olu tɛ kɛlɛkɛlaw ye o baara kɛ an ka faamaw ka tɔgɔ tiɲɛ dɔrɔn o don yɛrɛ olu ni an ka faamaw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ala ko tiɲɛ mais an ka faamaw bɔra ka olu to yen an ka faamaw baara ma ɲɛ ala ko tiɲɛ an b'o soutenir dɛ an b'o soutenir bi an b'o soutenir sini mais o ye min kɛ nin o ye ko kɛta tɛ dɛ an kɔni an dusu kasilen don hali an ma se k'o ka suw ye dugu ni videlen don sisan samiya kɛra samiya ka ɲi ɲɔw jɔlen don ka na cɛw bɛɛ faga ka musow to yen dugu ni videla musow tɛ yen dugu ni bɛɛ videla baganw bɛ yen o yɔrɔ la yen faamaw a b'aw filɛ dɛ a bɛ solution bɛɛ kɛ o a ye sabali ala n'a kira kama a bɛ solution bɛɛ kɛ pour que musow ni cɛw minnu cɛ dama dama min tora nin o bɛ se ka segin u ka dugu la k'a sécuriser cogo min na a b'o solution ɲini n'o tɛ nin dusukasi nin vraiment a man ɲi dɛ. cɛ joli ko cɛ 50 k'o de fagara Guni ko Somadugu donsow Fato groupe k'olu de y'a kɛ Kinbirikaw n'o ye Guni ye o dugu mɔgɔw olu de ye nin laseli kɛ an ma Fato groupe donso mɔgɔ ninnu anw t'u dɔn an ma se k'u ɲini k'u sɔrɔ k'u fɛnɛ t'a lamɛn mɔgɔ 50 kɔni fagara ka tila ka t'u su don kɔlɔn kɔnɔna na ka tila ka bɔn bulu kan k'a exploser Allahu akibar Allahu akibar an b'a ɲini jamana faamaw fɛ ka nin ko in ɲɛɲini mɔgɔ minnu y'a kɛ u nɔ ka minɛ u ni min ka kan o ka k'u la ala k'o sabati donc ala sago sago an badenw an tun ye kunnafoni dɔ di nin jamu in kɔnɔna na min bɛnna
tarata don ma septembre tile 21 an ye kuma min fɔ k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ samaya k'u bɛ lajɛ la ngo yen sigidenw u ko k'u ma mɔgɔ ninnu suguya dɔn ngo komi bɛɛ bi kɔlɔsili la jateminɛ ka kɛ ni maa ɲumanw don ka dɔn ni maa jugu don ka dɔn ko fama minnu bɛ yen n'o ye maire dugutigiw ani gendarme u ka taa ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ni min don o ka dɔn an ye nin de fɔ yan o kuma in fɔlen jɛkulu dɔ bɛ yen ni o ye liema ye Ligue islamique des élèves et étudiants du Mali ni o ye liema ye Mali écoleden bɛɛ a n'a étudiant bɛɛ olu ka tɔn dɔ de bɛ yen min bɛ silamɛya baara kɛ o ma se Bawule FM ma dɛ u ye vidéo kɛ ka laseli kɛ an ka laseli lamɛn 4 minutes. Au complexe scolaire Fatoumata Siré Touré de Samaya, autour du thème central, pour un... أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أمي الله سبحانه وتعالى تنو كوالين منو كبركدا ككسيني نماتشا من ينافع أكوك أنكم تكيكا محمد عليه الصلاة والسلام ana kaso dingo ani mogo tukura ko fo kata se alkiyama joduma amani Allah subhanahu wa ta'ala fe ala kanene aw bela jale soro o jamala ne aw balma ke Abubakar Sidiki Jara be école de médecine na be classe worona na nyina en même temps liema bureau national konna la fene ye bureau national be président alhamdulillah bi andu sukun kamine no anjorole no kadaka sogmadena anyo kuna foni yawme kuna foni yamunu ni abora journaliste de yoro journaliste mi na kumbe radio sola radio somi Bawle FM ye atumba émission min ke o wakati la fene o de kunye Bawle FM donc kibaru yi ako o donc kibaru kon nala akala sel kon nala ako ko samaya ko kono gwaninu samaya ko siraninu kadaka muna ko bon shimatiki do be olu nana lycée Fatoumata Siré Touré kon nala ya no samaya ko kana kana bara do ke e ke kafara o bela jelen ka fene ko o mo nunu nana samaya ko so kon nala no k'a sɔrɔ autorité yan samaya autorité mɔgɔ si ma informé mairie ma informé gendarmerie ma informé maire ma informé mɔgɔ si ma informé o fɛn ninnu na a k'aw ngalontigiya wale a n'a y'o kuma minnu fɔ k'a sɔrɔ o dalilu tɛ a bolo anw bureau national liema non seulement an ma jɛni nin ko in ye ani en même temps fɛnɛ an bɛ a ɲini a fɛ an bɛ droit de réponse ɲini a fɛ délai min ye dans un délai de 24 heures k'a daminɛ bi la droit de réponse o ɲininen a fɛ faute de quoi bureau national a droit réservé en bolo pour que la poursuite judiciaire engagée a bien évidemment à travers les voies légales. Et puis on m'a rappelé qu'à fo fene quand un militant bela jele hakila sigi k'a fo amaka baramun ke en tant qu'on fait amena wakati mina ani autorité bela jele informé alhamdulillah halibi a une cérémonie officielle min ke au cérémonie officielle la fene autorité ou nana notamment la gendarmerie était là pour représenter bien évidemment le représentant k'a fara bela jele nga fene amba mogo la donna k'a fo surtout thème central min yɛrɛ bɛ no bi ni o y'anw kamana gan ko ye n'o ye ni jamana ka taɲɛ o y'anw hamina ko ye ni anw nana k'an ka thème central ko ye n'o de ye pour un Mali prospère et émergent la jeunesse musulmane s'engage k'a fɔ tuguni ko kunnafoni lasela wɔɔrɔ bɛ yen nɔ minnu bɛ ka na basigibaliya ko kumaw kana olu lawuli jamana kɔnɔ i b'a ye kuma dɔ la a bɛ mɔgɔ kamana gan kuma dɔ la fɛnɛ a bɛ mɔgɔ lasaliya kuma dɔ la i bɛ ka baara minnu kɛ walasa jamana ka taa ɲɛ ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'i fɔ k'a b'a bala i sen ma k'i lasegin baara ninnu na a bɛ mɔgɔ lasegin kɔ mais nin tɛna an bali foyi la an bɛ bɛɛ lajɛlen hakili lasigi k'a fɔ samaya autorité bɛɛ lajɛlen informé len don an bɛ ka baara min kɛ o la et an bɛ segin kuma in kan tuguni an bɛ droit de réponse ɲini an balimakɛ fɛ a ye nin nkalontigiya wale minnu fɔ nin an bɛ droit de réponse ɲini a fɛ dans un délai de 24 heures faute de quoi n'ala sɔnna ma an bɛna poursuite judiciaire engagée bien évidemment à travers les voies légales o kuma in de kuma o kunnafoni in de kuma an bolo k'a lase wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A to la ma kuma ba
Ayiwa ni tun ye liyɛnma mɔgɔw ka déclaration ye ko bawule ko mɔgɔ dɔw bɛ école Fatumata Sire kɔnɔ ko Bomozi jantigiw don k'u ma autorité o informé k'u bɛ o kuma kɔn ko nkalon tigɛra ko tile kelen de dilen don bawule ma a journaliste o ye ne ko ye ko ni ne ma nin kuma in nkalontigiya ko bɛna ne wele fanga na k'olu bɛ ka ɲɛtaa ɲini ko ne bɛ k'olu sama ko ka segin kɔ k'u bɛ droit de réponse ɲini kuma kumaba ye ninnu de ye mais ne yɛrɛ ye mun de fɔ di a kɔnɔna la donc ko bi siran de bɛ yen siran min bɛ yen sema tɛ dɔwɛrɛ tɛ Daesh n'o ye état islamique ye u bɛ fɛ ka territoire de créer dans la zone des 3 frontières ko de kama tasuma bɛ Menaka don o don Menaka région na tasuma bɛ don o don Niger fan fɛ tasuma bɛ bɔ yen don o don donc k'an ka kan fanga fara ɲɔgɔn na ko ka kɛlɛ kɛ nka min ye siran ko Daesh bɛ centre la a bɛ Bamako k'u bɛ k'u gili don dɔɔni dɔɔni o de kama an bɛ kan ka kɛ kɔlɔsili kɛbaga ye ka vigilance ka dɔ fara kan an ye kibaruya sɔrɔ surɔ k'a fɔ ko Bomozi jandigi dɔw bɛ samaya lycée Fatumata Sire k'u b'o kɔnɔna na banderole nɔrɔlen bɛ k'u bɛna séminaire kɛ an y'a da yen sigibaw tulo kan u ka faamaw alerter mais nin kɛnɛ kan fɛnɛ an bɛ Mali autorités alerter parce que mɔgɔ ninnu u donna dugu kɔnɔ ka taa lajɛ kɛ dugutigi t'a kalama maire t'a kalama gendarmerie t'a kalama bɛɛ de jawulilen don samaya lycée privé Fatumata Sire kɔnɔna na donc k'a ɲini Mali autorités fɛ u ka t'o fɛnɛ sɛgɛsɛgɛ an k'o ɲɛdɔn parce que sigi tɛ kɛ foyi kɔrɔ tuguni le maire de la commune du Mandé Nuhu Kɛlɛpili le CB Mali renseignement u kan ka taa nin ko fɛnɛ ɲɛɲini pour que an k'a dɔn ni wajulikɛla gansanw don an n'o dɔn ni sikanamaw don an n'o dɔn ala k'an borokoto ayiwa nin ye ne ka kuma fɔlen ye lagosi bɛ min sabotage bɛ min k'olu ka baara tiɲɛ a bɛ min samarakaw de ye weleli kɛ kelen tɛ fila tɛ saba tɛ k'a fɔ u ma aw sugu dɔn an ko a ye taa fɔ maire ye ko maire ko a m'u sugu dɔn n ko a ye taa fɔ sebe ye ko sebe ko a t'a kalama n ko bɔn a y'aw muɲu o kɛra wula fɛ sufɛ u ye weleli kɛ n k'a y'aw muɲu sɔgɔma u ye weleli kɛ n k'a y'aw muɲu n'anw ko ko a ka taa lajɛ n'aw ye kojugukɛla ye n'a ye koɲumankɛla ye sabotage bɛ min sabotage kun ye de n'an ko samayakaw ma a y'u bali a y'u gɛn tiɲɛni de kun bɛ na comme a ko a bɛ poursuite judiciaire kɛ ko journalisiya sariyaw ma bonya ne kɔni san 20 filɛ baara la peut-être ne t'a dɔn aw de b'a dɔn aw ko aw b'i kiiri kɛ kiiri se bɛ aw de ye a se tɛ ne ye a lɛ ni fanga bɛ aw la aw bɛ se ko la n b'aw deli a ye ne mankutu san 20 arajo baara la ma bila maa si la maa ma sara don kelen k'a fɔ n ka maa lagosi o de la ne wasolen bi kuma aw ma ye ne jamanen dɔn wa mɛ n di jama nin kɛnɛ in kan parce que aw ye denmisɛnnin fitininw de ye étudiants don ne yɛrɛ denw ye étudiants ye bi ne den fɔlɔ 2 bɛɛ ye étudiants ye bi donc aw ye ne denw ye n ti jama aw fɛ mɛ n b'aw kalan droit de réponse n'i b'a ci n'i b'a ɲini mɔgɔ fɛ ko kɛrila ko min ma bɛn i ma i bɛ s'a tigi ma di c'est le premier principe du droit de réponse on adresse un droit de réponse à l'organe visé ou à la personne visée 1 2 quand quelqu'un dit quelque chose, mima beima, ça n'est qu'un droit de réponse, tu contactes la personne.
i bɛ gara tigi la alisilamɛya yɛrɛ ko an ka taama k'an kofɔ ɲɔgɔn ye n'an bi don mɔgɔw kan ni ko ye n'u m'a faamuya an ka kɛ yɛrɛ ne yɛrɛ ko n ko a kana kɛ a ka bali mɔgɔw ka bɔ k'aw gɛn ne y'o fɔ nka m'o fɔ a supposé que ne y'o fɔ mais aw kun kan ka wuli de ka se ne ma ka ne la faamuya i n'a fɔ an kuntigi muhamadu sallallahu alaihi wa sallam y'a kɛ cogo min ni silamɛya diinɛ ye ka don mɔgɔw kan k'u la faamuya n'a ye nka o m'o kɛ le 21 o ye communiqué kɛ ka ultimatum di ko 24 heures o 24 heures bi ban le 22 ne yɛrɛ ma bɔ a kalama le 24 de Madani Sangare min bɛ baara kɛ radio ɲɛtaa la o ye ne wele o y'a sɔrɔ olu ka ultimatum yɛrɛ tɛmɛna parce que o ma adressé ne la o personne ne m'a saisi ni par téléphone maa si ma radio bawule wele maa si ma lettre ci bawule ma an dun yɔrɔ dɔnnen don aw sera ka radio tɔgɔ dɔn ka fréquence dɔn ka émission heure dɔn ka animebaga tɔgɔ dɔn o yɔrɔ kɔni dɔnnen don n'aw tun y'an saisi anti-CAO. Mais comme moi je suis de très bonne foi, il manque de méthodologie, Kodombalia Boula n'était pas là terrain. On m'a fait coco, on m'a informé, le maire, le CV, les chefs de village, on fait pas mal de boulot. Mais n'était ça on fait passer ni un mot j'ai ça, ou y a un tato et qu'elle est sera. Mais Kaglan, comme on a droit des réponses. O ye nin ye o ka droit de réponse diruma parce que y'u ta lase o de droit de réponse ye i ye fɛn fɔ fɛnɛ ye ta fɔ o ka droit de réponse passera sisan ɔ mɛ ne bɛna mun de k'u ye k'a jiru la ko bawule ye ɲɛni kɛ radio de ye tiɲɛni kɛ radio tɛ Burulayi Sangare ale ye liema président ye bureau exécutif président ye Burulayi Sangare i ni sɔgɔma ɲɛfɔli k'an ye Fufalaki awa ni sɔgɔma alhamdulillah an bɛ Alahu taala tano kisim nama caman ɲin'a fɛ a ko k'a ka danfɛnw lasɔn hɛrɛma kan a n'a ka ciden a n'a ka jɔn n'o ye Muhamadu sallallahu alaihi wasallam a n'a ka so dingɛw a n'a ka sahaba sanumaw ani maa o maa tugunna a la fo ka taa se lahara jɔ dɔw ma Ala k'an sɔrɔ o jamaw cɛ la alhamdulillah komi an y'a fɔ cogoya min na ne ye Burulayi Sangare n ye kalanden ye dɔgɔtɔrɔya kalanyɔrɔ min bɛ Puwanje n ye kalanden ye o tɛmɛnen kɔfɛ n ye Mali silamɛdenw kalandenw madrasa fara école kan camancɛ kalanso ani sanfɛ kalanso olu ka tɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma LIEMA Ligue islamique des étudiants du Mali n ye o bureauba ɲɛmɔgɔ ye o tɛmɛnen kɔfɛ sani n ka n da don kɔrɔfɔ nin na n bɛna n ka tɔn ni yɛrɛ ɲɛfɔ dɔɔni mɔgɔw ye LIEMA n'o ye Ligue islamique des étudiants du Mali ye tɔn dɔ min sigira san 1994 o février kalo tile 9 tɔn in sigira o la tɔn in ka laɲini ye jumɛn n'an b'a fɔ a ka objectif belebeleba 2 de b'a la o fɔlɔ o ye bɛn ni keleya ni ɲɔgɔn dɛmɛ o bɛ se ka sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a filanan ye min ye ka cɛsiri kɛ pour que an ka jamana n'o ye Mali ye o bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na a bɛ se ka taa ɲɛ ka se k'a yɛrɛ bila jamana baw cɛla cogoya min na diɲɛ kɔnɔ ni a ka ɲɛtaga sira bɛɛ lajɛlen ye o kɔfɛ an dusukun kamikaminɛ ani an dabali bannen ye kibaruya dɔw sɔrɔ kibaruya minnu ni jɔsen t'u u kɔrɔ kibaruya minnu n'an y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ laseliso dɔ ka bɔlɔlɔ sira fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko radio Bawule FM o kibaruya minnu kun b'a la ka ɲɛsin an ka baara dɔ ma an kun bɛ min kɛla Samayakaw fɛ yen lycée privé Fatumata Sire Ture kɔnɔna na kibaruya minnu b'a la minnu b'a jira k'a fɔ mɔgɔsitigi dɔw bɛ kalanyɔrɔ in kɔnɔna na ayiwa u kɔni nana mɛ sigida marabaga si t'a kalama an bɛ o bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ olu kibaruya ninnu ye kibaruyaw ye jɔsen tɛ minnu kɔrɔ kibaruyaw don kibaruya minnu tɛ tiɲɛ ye donc o de la an bɛ min da tulo kan ka siga bɔ a la pewu an ma taa yɔrɔ in na an yɛrɛ ma ten LIEMA ye tɔnba de ye an tɛ fosi k'an kun fɛ ka daminɛ mairie la n'o ye Samaya mairie ye ka taa se dugutigila ma ka taa se Samaya alimamiba ma ka taa se gendarmerie ma min bɛ Wɛnzɛndugu an ye lettre bila ka taa nin yɔrɔ bɛɛ la ka an ka baara in ka a da o tulo kan ayiwa baara in yɛrɛ ye mun ye laɲini jumɛn de b'a la an tun bɛ baara min na ni a kun cɛra nin dimanche la septembre kalo tile 25 san 2022
o bara ye bara jumɛn ye o bara ye bara min ye n'an b'a fɔ ma ko senafi ye mun ye séminaire national de formation islamique ale ye kalanbulon ye lema yɛrɛ sigilen kɔfɛ a ye kalanbulon min dayɛlɛ ni a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna san 1997 Sikasokaw fɛ yen ɲinan ta ye sa min kɛra Samiyakaw fɛ yen o kun ye a tako 16nan ye baara in yɛrɛ ye mun ye laɲini jumɛn de b'a la senafi ye baara ye siga t'a la kalanbulon de don laɲiniba minnu b'a la o ye ka se ka silamɛdenw dɛmɛ kalandenw k'u dɛmɛ u ka se k'u ka diinɛ faamuya sɔrɔ cogoya min na faamuya jɛlen nɔgɔ tɛ min na u ka se k'o sɔrɔ u ka diinɛ kun kan o kɔfɛ ka faamuya kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma min b'a yir'u la k'a fɔ silamɛya tɛ dan tɛmɛwale diinɛ ye silamɛya tɛ violence diinɛ ye n'an b'a fɔ o ma notion de juste milieu de l'islam k'a yir'u la silamɛya ye diinɛ ye min ye diinɛ labɛnnen hakɛma diinɛ de don damatɛmɛ diinɛ tɛ o tɛ silamɛya ye o kɔfɛ ka se ka kalanden minnu bɛ na baara in na k'u labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se k'u ka faso kanu cogoya min na ka tila ka kalan kɛrɛnkɛrɛnnen d'u ma min b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ nafa u ka ayiwa diɲɛlatigɛ tagabolo la cogoya min na n'o dɔ ye ayiwa maa yɛrɛ bɛ se ka i jɔ jama ɲɛma cogo jumɛn k'i fɛla fɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ayiwa siran ye k'a fɔ basigi kɔnɔna na o dɔ ye ka se ka ayiwa adamaden ni kasara kɛra n'an b'a fɔ o ma ko accident donc i bɛ se ka wale minnu kɛ joona joona pour que ayiwa kasara yɛrɛ ye mɔgɔ min sɔrɔ ka se k'o ni kisi ani a kɛrɛfɛ mɔgɔw donc o baara caman de kun bolodalen don an ka nin séminaire in kɔnɔna na hakaja ayiwa séminaire kɔni faamuyana laseli kɛra bawule ka dɛmɛ bɛ ka taa yɔrɔ a bɛ baara min na ni jamana jɔli don ka jamanadenw fara ɲɔgɔn na k'u hakili kɛ kelen ye violence ka bɔ alisilamɛya la o ye bawule yɛrɛ ka objectif ye an b'aw fo wulikajɔ ni o cɛsiri la nka an b'aw deli se b'aw ye a kana taa an wele fanga na an b'aw deli alisilamɛya tɛ violence diinɛ ye dɛ an k'a kɛ sigikafɔ ye ne hakili la nin ye ne ka bolomafara ye droit de réponse kɔfɛ k'o di ko kɛlɛ la a teleso fara radio so kan n'i ka page Facebook kɔni bɛ yen u bɛ a signaler k'a signaler u bɛ technique de kɛ pour que k'i ka video tigɛ i ka kumakan in kana se ka taa donc partageli nafa ka bon a y'a partager a ka cœur bila a ka j'aime bila a y'a partager fo ka se 3000 ma Colonel Ablaye Mayiga bɛna kuma daminɛ kuma bɛ ka kɛ aw bɛ ka partager aw bɛ ka j'aime bila aw bɛ ka cœur bila n'a bɛ tila kuma na o k'a sɔrɔ an sera 3000 à 4000 partage ma k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ an bɛ ka nin ko in soutenir Colonel Ablaye Mayiga an ka kuma d'a ma dɛ bawule y'a bayɛlɛma. J'ai le plaisir de souhaiter la bienvenue au Premier ministre par intérim de la République du Mali, son Excellence Abdoulaye Maïga. Ni ye Nations Unies protocole mangaye. Ni ye Nations Unies protocole mangaye. Ko ka Mali tɔgɔ la, Colonel Ablaye Maïga ko ka bisimila. A nalen k'an b'a ɲini Colonel Ablaye Maïga fɛ a ka kuma ta Mali tɔgɔ la. Ni ye kuma ditɔ y'a ma. Exprimé devant l'Assemblée. Monsieur le Président de l'Assemblée générale, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Monsieur le Secrétaire général de l'Organisation des Nations Unies, Kabi foli di Assemblée ɲɛmaaw ma ni o ye Nations Unies ka Assemblée ɲɛmaaw ye. Ko Nations Unies Secrétaire d'État kabi foli lase o ma a bɛ foli lase jamanaw ma minnu bɛ kɛnɛ kan. De prime abord, je voudrais m'acquitter de l'agréable devoir de vous adresser les chaleureuses salutations du peuple malien, riche de sa diversité culturelle, religieuse et ethnique. Ko sanaka janfa kumana kabi laada dɔ la clé ni o ye maliden bɛɛ ka foli ye k'a b'o di diɲɛ bɛɛ ma Mali min n'a ka sɔrɔ ka bon an cayali la siya la diinɛ na ani taabolow la. Que celle de son Excellence, le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Ko abi Mali jamanakuntigi
ni o ye colonel Assimi Goïta ye k'a b'o ka foli lase diɲɛ bɛɛ ma nin kɛnɛ in kan n'o y'an ka transition ɲɛmaa ye. Monsieur le Président, votre brillante élection à la présidence de cette 77e session de l'Assemblée générale et la fin des travaux de la 76e session de l'Assemblée générale, brillamment conduit par votre prédécesseur, son Excellence M. Abdullah Shahid, de la République des Maldives, m'offre l'heureuse occasion d'adresser à vos Excellences les chaleureuses félicitations de tout le Mali. Ko abi Malika foli ni tamni lase Nations Unies à Assemblée mami ba nyamaya be mimbolo bi ni ale sugandira ka bla ɲɛfɛ k'a bi Mali bɛɛ ka tanu la soma ko wa abi fɔra mami ngɔ ni o ye Abdelayi Shahid ye o min ye Maldives jamana maa dɔ ye n'o o bilara lajɛ tɛmɛnen n'o ye salon ta ye o ɲɛmaya la n'o fɛnɛ ɲɛn'o bolo k'a b'o foli n'o tanu ta ka lase ɲinanta kɛba ɲɛma président k'a bi foli la soma. Enfin, permettez-moi de réitérer à notre secrétaire général, M. Antonio Guterres, notre haute appréciation des efforts louables qu'il continue de déployer pour la réalisation des nobles objectifs de notre organisation commune. Amen. Ko ayato folonga foli la c'est Antonio Guterres ma Nations Unies secrétaire général Nations Unies tola Nations Unies be ka bara mununga nyenye fe wala sa anga dien jekulubaw o ka mission horombaw ye munu ye olu munu be ka la wala ka ya tongo foli ke Antonio Guterres la de. Aha. Nous sommes convaincus que vous êtes un ami du Mali et du Sahel. L'amitié reposant sur la sincérité, souffrez que je vous exprime mon profond désaccord suite à votre récente sortie médiatique. Amen. Antonio Guterres, combat do qui est Mali ni farafina terie, konga ko teria bisigi tiɲɛ de kan, ani tiɲɛ fɔ ɲɔgɔnya kan. O kono ye tiɲɛ ye, k'i jɔ n k'a f'i ye k'i ye kuma min fɔ Mali kan ko an ma sɔn a ma. Au cours de laquelle vous prenez position et vous vous exprimez sur l'affaire des 46 mercenaires ivoiriens. Ko kuma min sen fɛ, i bi position ta, ka fan dɔ dɛmɛ, i kumatɔ la, Ivoire mercenaire binani ni wɔɔrɔ ko kan, ka kuma fɔ, kuma la kuma min ye Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ye, i bi taa fan dɔ dɛmɛ ka position ta, ko an ma a f'i ye ko an ma sɔn o ko in ma, no désaccord, an ma sɔn, an ti jɛn n'a ye. Les judiciaires entre deux pays frères. C'est évident que la qualification judiciaire des infractions liées à cette affaire ne relève pas des attributions du secrétaire général des Nations Unies. Amen. Ko Nations Unies secrétaire général b'a fɔ ko mɔgɔ ninnu tɛ mercenaire min ye k'a b'u qualifier nka micro k'a b'u qualifier k'u bɔ mercenariat la k'u kɛ fɛn ye fɛn min n'u y'o ye ko u qualifieli k'u dɔn ko mercenaire don ni mercenaire tɛ ko tɛ Nations Unies secrétaire général yɛrɛ ka baara ye a t'a ɲɛ sira la a t'a ka ressort la a ka kɛci tɛ a t'a ka disposition na. Au Mali, notre administration ne travaille pas sur la base de l'oralité ni des déclarations par voie de presse. Par conséquent, nous nous en tenons scrupuleusement à la note verbale de l'amunissement à la mission des Nations Unies pour la stabilisation au Mali. Amen. Ko Mali la, ko an ka jamana fanga ani a sariyaw k'olu ti baara kɛ ni balonbalo kumaw ye, l'oralité balonbalo kumaw ye, k'u bi baara kɛ ni sɛbɛnw de ye ani danganiyaw ye min b'u permettre ko ka baara kɛ. O ko nin ko in na k'u bi baara kɛ ni sɛbɛn min ye k'o ye Nations Unies yɛrɛ ye sɛbɛnni min kɛ ka ci Mali ma ni mercenaire 49 kunkanko kuma na. Nations Unies ye sɛbɛn min kɛ ka ci Mali ma ko Mali administration bi baara kɛ ni o de ye ani Mali kiri. Abla. Référence MINUSMA bar PROT bar NV bar 226 bar 2022 du 22 juillet 2022 dans laquelle il ressort clairement qu'il n'existe pas de lien entre les 46 mercenaires et les Nations Unies. Amen. Ko lettre mi ni MINUSMA ya ci Mali ma a y'a numéro fɔ lettre numéro fɔ ko lettre kɔnɔ ko Nations Unies yɛrɛ b'a kɛrɛnkɛrɛnya k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Ivoire sɔrɔdasi 46 n'o ye mercenaire 46 ye ko lien foyi tɛ ani sira foyi tɛ u ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ ani Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ. Abla.
les récentes synchronisations des actions et l'harmonisation des éléments de langage consistant à faire passer le Mali, mon pays, du statut de victime à celui de coupable dans cette affaire des mercenaires sont évidemment sans effet. Ko, kuma min bɛ ka kɛ Nations Unies fɛ, Mali min ni bin kɛra o kan, ni digi kɛlen don Mali la, ni Mali tɔɲɔna nin ko in na, ko ka Mali yɛlɛma ka bɔ maa tɔɲɔnen na ka Mali kɛ tɔɲɔlikɛla ye, ko diɲɛ ti kɛ n'o ye dɛ, ko wa ko kuma in ti taa yɔrɔ jan. Excellence, Monsieur le Secrétaire Général, votre position sur l'affaire des mercenaires a été suivie par certains responsables d'Afrique de l'Ouest. Donc, c'est sous votre couvert que nous leur adresserons des messages. Ko, Nations Unies Secrétaire Général, i bonya bɛn yɔrɔ, nka ye kuma min fɔ, mercenaire 46 kunkanko kuma na, ko o kuma min ni e y'o fɔ dɛ, ko farafinna ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen, ko olu fana ye o kumakan in kelen de ta ka baara kɛ ni o ye, ko wa k'olu donna e ka gulokiba jukɔrɔ ka kuma, ko wa k'an b'u jaabi e ka gulokiba jukɔrɔ ye. À l'endroit du président en exercice de la CEDEAO, M. Umaro Sissoko Embalo, qui affirme, je cite, « On vient de voir avant-hier la déclaration du secrétaire général des Nations Unies qui dit que ce ne sont pas des mercenaires. » Amen. Ko ka kumakan ci Embalo Sissoko ma, o min kumana kunungo k'a fɔ ko u ye e ka kuma lamɛn, ko e ka kuma ko ko ninnu tɛ mercenaires ye, ko wa ko ale Umaru Embalo Sissoko b'a fɔ k'u tɛ mercenaires ye, ko y'o kuma fɔ. Moi, à la place des Maliens, j'aurais relâché ces 49 soldats. Fin de citation. Kaba fo kono ko nale Maliens yo kabe ni sorasi binani worobla ko o yakapma dana o yorola ayakapma min takafo ko ni oyeninde. Je voudrais très respectueusement signifier à ce dernier qu'il existe un principe de subsidiarité, d'ailleurs au contour flou entre la CEDEAO et les Nations Unies, et non un principe de mimétisme. Amene ko abi Umaro Embalo Sissoko hakili jigin ga fɔ ko min bɛ Mali ni Nations Unies cɛ ani Nations Unies CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ o ye ɲɔgɔn dafa de ye ani ɲɔgɔn bonya ye ko nka ka kɛ ɲɔgɔn ka jɔn ye ni min ye nin fɔ yan fɛ e bi kɛ komi dununi caisse de résonance ni ko denw yan fɛ e b'a laminɛ yan fɛ ko c'est CEDEAO taabolo ye amene. Également, il est important de lui préciser que le secrétaire général des Nations Unies n'est pas un chef d'État, et le président en exercice de la CEDEAO n'est pas un fonctionnaire. Ko anafa kabo, ko ka piripiri latigɛ Embalo Sissoko ye, ko Nations Unies secrétaire général ko jamana kuntigi tɛ kala taara min ye k'a sigi koyi. Ko wa fɛnɛ, ko n'i kɛra CEDEAO ɲɛmɔgɔ ye, ko t'a to k'e kɛra fonctionnaire ye, i bɛ bila Nations Unies ka minɛn kɔnɔ, k'a ka nbala kɔnɔ, k'a bila a ka na la k'a kotoba, a kotoba. Kuma kɔrɔ de y'o ye. Nations Unies secrétaire général tɛ président ye, Embalo to ka fonctionnaire ye, ko Embalo bi bila o ka na la k'o kotoba, ko ka basibɔrɔtɔ jɛliba ye. Par conséquent, il serait indiqué qu'il ne banalise pas la CEDEAO. Enfin, il est utile de rappeler au président en exercice de la CEDEAO qu'au Mali, les autorités n'interfèrent pas dans les dossiers judiciaires. Amene. Ko yɔrɔ la, ko a bi fɔ Embalo Sissoko ye ko a kana CEDEAO la gosi sa, a kana lafu. Ko a bi mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ ko Mali faamaw k'u dati don kiri kuma na koyi. Amene. An ka taa. Et respecte l'indépendance de la justice. Donc nous n'avons pas vocation à interpeller ou relâcher. Ceci relève de la fonction judiciaire. Ko donc, ko Mali fanga bi kiri ka lafiya a n'a ka yɛrɛya bonya. Ko donc ko Mali faamaw k'u ka yɔrɔlu tɛ u ka baara tɛ k'a fɔ a ye karisa minɛ a ye karisa bila k'o ye kiritigɛlaw ani juges ka baara ye. Si M. Umaro Sissoko Embalo doit être conscient du fait qu'il est le dépositaire d'un lourd héritage et de plusieurs sacrifices qui ont fait la renommée de cette organisation. La dynamique ayant fait la grandeur de la CEDEAO ne doit pas être brisée. Ko Embalo Sissoko kan k'a faamuya k'a fɔ ko tiɲɛ b'a bolo, tiɲɛ min ni o ye tiɲɛ girimanba ye dɛ, CEDEAO tutigɛbaw ka tiɲɛ de b'a bolo, k'a bɛ ka sira min da k'o kana kɛ sababu ye a kana taa CEDEAO kari k'a firi tiɲɛ min b'a bolo an tiɲɛ ka fili baji la an tiɲɛ in ka kari dɛ. Ailleurs, nous avons pris acte de la menace de sanctions proférées contre le Mali et loin d'être impressionnés par des sanctions, je voudrais signaler au président en exercice de la CEDEAO qu'à la fin de son mandat,
les peuples ouest-africains le jugeront sur les efforts qu'il a fournis pour améliorer les conditions de vie des populations et non des shows médiatiques servant des agendas étrangers. Amen. Ko abi ambalo Sissoko hakilila jigin ka fɔ ko a bilara CEDEAO ɲɛmaya la ko o kun tɛ k'a fɔ a ka taa maa wɛrɛ dɛmɛ CEDEAO kan ko de kama ko farafina jamanadenw ko olu sigilen bɛ k'a lajɛ a mana résultat min kɛ ka farafina jamanadenw bɔ nɔgɔ la ani ka farafina taa ɲɛ k'u bɛna u bolo kuru o de la ka o jate a nɔfɛ ko nka ko farafindenw sigilen tɛ k'a lajɛ a mana yɛrɛyira baara min kɛ ani fɛn min ye filankafoya baara minnu kɛ ko farafina sigilen bɛ k'a lajɛ k'u ti tugu a kɔ o la wa fɛn min ye a ka baarakɛta ye o ti jate o nɔfɛ. À l'endroit de M. Bazoum, il remarquera que le gouvernement de la transition n'a pour le moment jamais réagi à ces propos injurieux pour deux raisons cumulatives. Ko Kanyeshi Bazoum n'o ye Niger président ye ko n'a y'a kɔlɔsi ko Mali gouvernement ma deli k'a ka kuma foyi jaabi a ye kuma jugu fɛn fɛn fɔ Mali ma Mali gouvernement ma sɔn k'a si jaabi fɔlɔ ko k'o sababu kɛ kun fila ye. Première raison tient au respect de l'héritage laissé par nos ancêtres qui consiste à ne pas répondre aux injures par des injures. Ko kun fɔlɔ ko ye Mali ye danbe jamana ye anw bɔra mɔgɔ minnu na n'o y'an bɔkolo ye k'olu ye anw ladamu k'a fɔ ko ni maa min y'i nɛni k'i fana ka n'a nɛni i ka n'i ta juru sara k'o y'a kun fɔlɔ ye. La seconde relève de l'identité de M. Bazoum, l'étranger qui se réclame du Niger. Ko a kun filanan ko Mohamed Bazoum ko dunan de don Niger ko dunan min don n'a bɛ k'i yɛrɛ kɛ Nigérien ye ko a kun filanan mun na o ti Mohamed Bazoum jaabi ko Niger ka den yɛrɛ tɛ ko dunan de don min bɛ k'a yɛrɛ kɛ Nigérien ko de kama ko Mali m'a jaabi fɔlɔ. Nous savons que le peuple nigérien, frère du Mali, se distingue par des valeurs sociétales, culturelles et religieuses très riches. K'an b'a dɔn k'a fɔ peuple n'o ye Niger jamanaden ɲumanw ye olu bi dɔn ni bonya ni karama diinɛ ani danbe de ye ko Niger jamanaden yɛrɛ bi dɔn ni o de ye. Bazoum min ye nɛni kɛ ko n'i y'a ye Mali t'a jaabi ko Niger ka den dɛ ko dunan de don donc u tɛna Niger bɔ Bazoum nɔfɛ kuma kɔrɔ o ye. M. Bazoum n'est pas un Nigérien, son comportement nous le reconforte totalement dans notre constat. Ko Bazoum te Niger ka den ye koyi ko a jogo kolo min b'a la ko bi o kuma in sɔn ji la kosɛbɛ Mali ka faamuyali la. Excellence, Monsieur le Secrétaire Général, le Mali tirera toutes les conséquences du droit de vos agissements. Ko Nations Unies Secrétaire Général i ye kuma minnu fɔ i bɛ ka janfa minnu kɛ Mali la ko Mali bolo kurulen don a la wa ko kan ka bɔ a la ko a bɛna bɔ a la. Devant Dieu et en leur âme et conscience, nous demandons à ceux qui refutent notre version d'indiquer s'ils accepteront que les militaires ayant dissimulé leurs identités en mettant sur leurs passeports qu'ils sont peintres, maçons, etc., avec des armes débarquent dans leur aéroport. Amen. Ko ala ɲana ani diɲɛ ma ɲana ko minnu ko Mali ko mercenaires do ko kuma tɛ tiɲɛ Mali ka version u bannen b'o ma k'u b'a ɲini o jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ani o jamana faamaw fɛ u k'u ka jamana dayɛlɛ min kɛra Mali la mɔgɔw ka don u ka jamana kɔnɔ k'u bugunatigɛw dogo ka na ni marifaw ye ani ka nkalon tigɛ k'u ka jamana dayɛlɛ o ɲɔgɔnna ka k'u la an k'o ye. Sans que le pays de destination n'ait été au préalable informé et dans le dessein funeste de déstabiliser ce pays. Ko o ka kɛ k'a sɔrɔ o jamana min ni o bɛna dayɛlɛ o jamana in ma ladɔnniya wa o mɔgɔ ninnu ɲininkalen u nakun o ɲɛdɔnni k'a fɔ k'u nakun ye ka na o jamana in firi ko minnu tɛ ka da Mali ka kuma na k'u dɔ k'u ka jamana dayɛlɛ o ɲɔgɔnna ka kɛ yen kɛ an k'o lajɛ. S'ils ne l'acceptent pas en tant qu'État, si cela n'est pas possible à Lisbonne ou ailleurs, le Mali non plus ne l'acceptera pas en tant qu'État et ce ne sera pas non plus possible à Bamako ou dans une autre localité malienne. Ko ni jamana kuma minnu bɛ yan ni aw tɛ sɔn ni ɲɔgɔn na ka k'aw ka jamana kan n'aw ko k'aw tɛ diɲɛ ni nin ye Lisbonne n'o ye jamana belebeleba ye
ko nin fana ɲɔgɔnna ti kɛ Mali la nin ti kɛ Bamako wa nin tɛ se ka kɛ diɲɛ jamana sɛbɛn si la. Monsieur le Président, une nouvelle ère des solutions porteuses de changement pour relever des défis interdépendants. Thème de cette 77e session de l'Assemblée générale suscitera l'espoir de meilleurs jours pour le Mali. Amen. Ko Assemblée générale des Nations Unies ka sigi ni ɲɛmaya bɛ président min bolo ko tile kura de kan ka dayɛlɛ pour que jamanaw ka bɛn u ka ɲɔgɔn minɛ ani u ka taa ɲɛ ko n'o kɛra ko bɛna lafiyaba di Mali ma ko wa ko sigi in yɛrɛ kun de y'o ye bi. À la condition que le bilan sans complaisance de l'ancienne ère soit établi, que les enseignements soient tirés et que les recommandations objectives